an ye fasiri dɔ kɛ o fana bɔra sɔgɔmada in na an bɛna an da don o kɔnɔko fana na walasa ka se ka aw kunnafoni info matin o fana ka bɔli dɔ kɛra sɔgɔmada in na olu fana ye fasiri dɔw kɛ jamana kunnako kan ni ala sɔnna an damina don o la ko walawala ni aw ye ni ala sɔnna o fana kɔfɛ indépendant fana ka fasiri bɛ an bolo kɔrɔ olu fana ye fasiriw kɛ walasa o hakilina ani kuma minnu bɛ fɔ jamanadenw fɛ ani jamana marabaaw fɛ walasa ka se ka o bɛɛ walawala aw ye donc o siratigɛ kɔnɔna na bi ni ala ka jɛ ye ne Musa Tɛnbine ne de bɛna bi kunnafoni gafew fasiriw ko o walawala aw ye sɔgɔmada in na sabula aw yɛrɛ b'a dɔn cogo min aw deli bɛ maa min na min ye fulakɛni ye ale kɔni an bɛ se k'a fɔ bi i b'a sɔrɔ nɔnɔ y'a sara donc a fari man d'a la kosɛbɛ donc ne bɛna na relève ta walasa ka dɔnni fɔ a ye fasiri minnu bɔra bi don kibaruw la donc o siratigɛ kɔnɔ an tɛna muru mɛn basiw da la donc fasiri min b'an bolokɔrɔ nin waati na o ye Soir de Bamako ye n'i ye Soir de Bamako ta a ka une na an bɛ se k'a fɔ fasiri gaburuba la an ye min sɔrɔ n y'a ye ka jira k'a fɔ min ye ala ka hinɛ Sumala Sise ye a ka tɔn min ye IRD ye donc a yirala min ye Soir de Bamako kɔnɔna na ka jira k'a fɔ min ye IRD kɔnɔ bi gɛlɛya bɛ sabula maa saba bɛ yen nin waati na minnu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan walasa min ye Sumala Sise ale ka fauteuil ka se k'o sɔrɔ o maa saba o ye Bubu Sise Igor Jara ani min ye Maître Demba Traoré donc fasiri b'a jira k'a fɔ min ka jira k'a fɔ groupe kɔnɔna na min ye Demba Traoré Maître Demba Traoré ale kɔni ye cɛ ye ko min gasigɛ tun ka bon kosɛbɛ walasa ka se ka Sumala Sise ko o ka jɔyɔrɔ ta donc o siratigɛ kɔnɔ a b'a jira k'a fɔ min ye Maître Demba Traoré ale kɔni ye tagamakɛ nin waati na ka taa Kayi waati min y'a sɔrɔ Igor kɔni ala ka hinɛ ale muso o kɔni fatura o bɛ deuil kɔnɔna na donc Maître Demba ale kɔni taara Kayi donc Kayi taga la walasa ka taa tɔnden minnu bɛ IRD tɔgɔ la Kayi ka se olu ma walasa o ka se ka masala ka se ka kuma wala parti bɛ cogo min ko mɛ sabula dogolen tɛ maa si la k'a fɔ parti bɛna ɲɛmaa mɔgɔ dɔw sugandi walasa ka se ka taa nin waati na kalata la donc o siratigɛ kɔnɔna na fasiri b'a jira hali bi k'a fɔ Maître Demba ka Kayi taga in na a sera yen nɔ vraiment ani Kayikaw olu ye ɲɔgɔn ye nka nin bɛɛ la min ye Mohamed Igor Jara ye ale kɔni donna a dogolen tɛ maa si la IRD parti kɔnɔ nin waati na section min bɛ yen an b'a fɔ section de Marikala ale adhéré yen nɔ walasa ka se ka ale fana ka se ka positionner walasa ka taa kalata surtout kalata min bɛna kɛ jamanakuntigi sugandeli la donc o siratigɛ ɲɔgɔn fasiri b'a jira k'a fɔ o bɛɛ la ko maa dɔw bɛ yen minnu fana kɔni bɛ yen nin waati na minnu fana bɛ IRD kɔnɔ olu bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa min ye Dr Bubu Sise o fana ka se ka parti ɲɛmɔgɔ sɔrɔ walasa ka taa jamana ka kalata sigi min kan ka kɛ nin waati in kɔnɔna na wa Bubu Sise hakili jiginna ka jira k'a fɔ Bubu fana donna IRD parti kɔnɔ min ye section min bɛ Jɛnɛ nka nin bɛɛ la o y'a jira k'a fɔ ko min ye conférence min kɛra nin waati na Mopti ko min ye région de Mopti kɔnɔ donc la section de Mopti olu kɔni ye o yɛrɛ bila clé u ka bɔti kɔnɔna na donc n'i ye jateminɛ kɛ ko fasiri b'a fɔ hali bi ko mɔgɔ minnu olu ye sera ka kumakan sɔrɔ mɔgɔ minnu bolo olu y'a jira k'a fɔ parti kɔnɔna na ko parti tɛ vote prévoir min ye choix de candidature ye donc ka taa élection présidentielle la donc min ye bɛnkɛra section ye olu kɔni ye taara min ye vote la vote in senfɛ ko Maître Demba ye voix 15 sɔrɔ Bubu ye voix 12 sɔrɔ donc n'i ye jateminɛ kɛ ko min ye Bubu député kɔrɔ dɔ bɛ yen o kɔni vraiment o tɛ i n'a fɔ o ni Bubu ka hakilina ninnu tɛ taa ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ donc olu kɔni olu ye nin fɛn in kɛ waati min donc olu ye dimine olu y'a jira k'a fɔ nin waati na min ye vote minnu kɛra ko ka annuler donc ça veut dire ka vote ninnu bɛɛ bɔ a ma donc ka bila waati wɛrɛ la donc o bɛna tila ka réunion wɛrɛ convoquer walasa ka se ka taa vote wɛrɛ la donc n'i y'a jateminɛ min ye section koro ye olu kɔni fana y'a jira k'a fɔ olu fana hakilina ye Maître Demba ye sabula n'i y'a ta maa fanba bɛɛ bɛ taa Maître Demba hakilina de fɛ donc mais a bɛɛ la ta ko n'i ye jateminɛ ko secrétaire général min bɛ yen ko o ni député kɔrɔ dɔ bɛ yen o tɛ ɲɔgɔn kan fɔ kosɛbɛ ko donc n'i ye jateminɛ nin ko ninnu bɛɛ kɔfɛ donc situation minnu bɛ ka kɛ ko donc koro réunion min tun kan ka kɛ dimanche don
donc ko yino do kan ka kɛ ni ko in kan dimanche don koro donc comme n'i y'a jateminɛ ko o kɛra blocage ye nin waati in na donc nin bɛɛ b'a jira k'a fɔ vraiment hakilijiginna k'a fɔ mɔgɔw kan ka jɔrɔna ko dɔ bɛ nin waati in na a ko kan wa ko n'i y'a jateminɛ fana min ye Bankasi ta ye ko o kan ka kɛ mais ko n'i ye jateminɛ kɛ ko 30,000 dira secrétaire généraux ani sous section maaw ma min b'u ka maaw fɛ walasa olu ka se ka nin kalata nin ko ka se ka labɛn walasa ka se ka bugu kɛ o ka maa tata ye donc ni kun ye fasiri ye min kɛra n y'o de fɔ a ye min kɛra Suwadi Bamako fɛ nin waati in na o ye IRD ye nka fasiri kɛba o ye Laya Jara ye o Suwadi Bamako kelen kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ o b'a jira k'a fɔ min ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga ye ko a bɛ fɛ ka min ye bateau ye ko ka taa n'a ye ka se a se yɔrɔ la donc fasiri kɛba b'a jira k'a fɔ min ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga ye ko source dɔ b'a jira k'a fɔ ko n'i y'a ye ko président de la transition min ye Assimi Goïta ye ko ale ye fɛɛrɛ kɛ nin waati in na ka premier ministre k'o di Choguel Mayiga ma ko o ko bɛ taa ko fila la ko sabula hakilina ye min ye walasa ko Choguel ka se ka min ye transition ye ka se ka dɔ fara a janya kan ko donc o hakilina de kɛra président bolo walasa ka se ka Choguel ko ka fɔ mɔgɔw ka fɔcogo la donc n'i ye fasirikɛla min jateminɛ a b'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ k'a jira k'a fɔ Choguel fana ye maa ye maa min fana de don vraiment a kunbɛnnen don politique la c'est à dire maa min de don a jɔlen don politique la maa min de don a bɛ politique dɔn donc est-ce que Choguel bɛna se ka kɛ sababu ye nin waati in na walasa i n'a fɔ laɲini ye min ye ka dɔ fara transition kan ko a bɛna se ka o kɛ donc ko n'i y'a jateminɛ ko min ye premier ministre Choguel Kokala Mayiga ko a bɛ k'a ɲini walasa farangani min kan ka kɛ transition fɛ a ka se ka kɛ ko ye ko min jamanadenw bɛɛ bɛna ka se ka jɛnɛ an bɛ se ka fɔ légitimité ko a bɛ k'o de ɲini ko ni o de jateminɛ a bɛ jira k'a fɔ assise nationale de la refondation minnu kan ka kɛ qui consigne min kan ka kɛ ko sabula o assemblée o assise nin ko premier ministre bɛ ka ɲini walasa o assise ka se ka légitimité dɔ di prolongation de la transition ma sabula ni mɔgɔw taara assise na donc ni jama fanba y'a ɲini k'a fɔ waati min sumana ka di o ma ko o tɛ bɔli kɛ ko dɔ ka se ka fara kan donc o bɛna se ka sinsin yɔrɔ sɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko jamanadenw yɛrɛ de y'a ɲini k'a fɔ transition in bɛ lahala min na dɔ ka se ka fara a kundama kan ko n'i ye jateminɛ kɛ o assise kan n'i y'a jateminɛ kɛ ko Choguel Kokala Mayiga ni diplomate an bɛ se k'a fɔ ambassadeur minnu bɛ Mali kɔnɔ yan minnu jamana wɛrɛ ambassadeur minnu bɛ Mali kɔnɔ yan ani corps diplomate accrédité minnu bɛ ko ale o ni Choguel ye ɲɔgɔn ye kɛ min ye septembre kalo tile 9 san 2021 donc ko o ɲɔgɔn ye kɔnɔna na ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye premier ministre ye ale kɔni ye ko da jira min ye partenaire ye ka jira k'a fɔ transition sigilen ka na baara minnu kɛra baara minnu bɛ sen na ka kɛɲɛ ale yɛrɛ ka plan d'action min yirala CNT ɲɛkɔrɔ donc a y'a jira k'a fɔ jamana bɛ yɔrɔ min na n'Ala sɔnna ko an kan ka taa réforme na réforme tɛna se ka kɛ ni assises tɛ donc o assises senfɛ donc ko caman Mali an bɛ se k'a fɔ Mali kura bɛna na sigi sabula malidenw mago bɛ Mali sugu min na ko o bɛna taa fɔ o ye donc o siratigɛ de kɔnɔ ni min bɔra assise kɔnɔ ko baara bɛna kɛ o ye donc n'i ye jateminɛ kɛ donc ko n'i ye jateminɛ kɛ ko octobre kalo kɔnɔna de malidenw kan ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka se ka Mali maquette kura min bɛ maliyɛnw sago la olu kan ka se k'o fɔ ko wa ni o maquette kura min bɔra donc o maquette kura de bɛna kɛ Mali sinsin bere ye ko mais n'i y'a jateminɛ c'est vrai ko ni assise jateminɛ mɔgɔ caman de bɛ yen fana min ye parti politique mɔgɔ dɔ ye olu kɔni fɛla tɛ assise ko ɲɛ k'a fɔ an ka taa assise la ka n'i ye jamanadenw fana fanba fana jateminɛ caman fana hakili ye walasa an ka se ka taa nin assise na walasa Mali kura min ɲini bɛ malidenw fɛ o ka se k'a sɔrɔ donc o n'i y'a jateminɛ a y'a jira k'a fɔ donc min ye transition janya ni a prolongé baliya ko o bɛna na kɛ assise nationale fɛ donc ni tun ye fasiri min bɔra Nouvel Horizon la min sɛbɛnlen bɛ El Hadj Mamadou Kaba fɛ nka m'o de fɔ a bɛ fasiri de kɔnɔ an b'a fɔ fasiri de y'a sɛbɛn donc o siratigɛ kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ hali bi Nouvel Horizon kelen in kɔnɔna na an bɛ taa min ye Imam Diko ye
imam diko ginya da timina fasiri ke ba yira ka fo mi Umar Ongwe bai aba yira ka fo kabini wati jume de ko minye transition mawye minye Assimi Goïta na ka chete ko obi kasira minye do mi obi kasira imam diko ko sabula fasiri ke ba yira ka fo ko olu ka nyene konana min kɛra olu yɛrɛ baraka ɲɔgɔn dɔ fɛ min ye journal du monde africain ko o bɛ fasiri dɔ bɔra a kɔnɔ min ye u ka fasiri min bɔra septembre kalo 11 san 2021 min kɔnɔ o b'a yira k'a fɔ ko imam Dicko min yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn ko jama b'a kɔ o b'a yira k'a fɔ ko o kɛ bɛ nin waati n'a ka yɛrɛ makaran min ye sɔrɔsiw ye ko fanga bɛ minnu na ko n'i ye jateminɛ kɛ ko o makarani bɛ bɔ mun fɛ sabula ko n'i y'a jateminɛ a ka kuma kɔnɔna na ko a y'a yira k'a fɔ assise mun kan ka kɛ n'an b'a fɔ min ma assise de refondation ko o de kɔnɔnen bɛ maliyɛn jamana ɲɛmaaw fɛ walasa ka se ka kɛ fɛɛrɛ ye ka se ka dɔ fara o ka transition in kan ko donc n'i ye o siratigɛ jateminɛ o journal monde Afrique magazine news ko imam Dicko ko déclaration dɔ kɔnɔ a y'a yira k'a fɔ nin waati na ko min ye sɔrɔsiw ye k'olu tɛ solution ye finitigi ko fanga bɛ minnu bolo ko olu tɛ solution ye ko donc o siratigɛ kɔnɔna na ko a y'o fɔ ko mais n'i ye jateminɛ kɛ a y'a yira k'a fɔ ko jamana bɛ lahala min kɔnɔ il faut que jamana ka bila bolo ɲuman kan bolo ɲuman ye min ye an ka se ka taa karata la hali n'a y'a sɔrɔ ko nin waati na bɛɛ b'a dɔn ko gɛlɛn bɛ Mali la kosɛbɛ nka min ye ni fanga bilala bolo ɲuman kan o bɛ se ka kɛ solution ɲɛnama ye nka sisan ko n'i ye jateminɛ kɛ min ye prolongation ye est-ce que Mamadou Dicko bɛna sɔn walasa dɔ ka se ka fara min ye camancɛ fanga in kan o ye ɲininkali tɔ min bilalen ye nin ye fasiri an ye min bɔ bi le soir de Bamako o kɔnɔna na donc sisan an bɛ taa fasiri la min ye les échos ye les échos yɛrɛ ka fasiri an bɛ se k'a fɔ a page la o y'a yira k'a fɔ Clément Dembélé n'i y'a jateminɛ ale kɔni y'a yira k'a fɔ yuruguyurugu kɛlɛli min fɔlen bɛ ɲɛmaayaso fɛ bi min ye jamana kuntigi min ye colonel Assimi Goïta n'a ka premier ministre Choguel Kokala Maïga fɛ ale y'a yira k'a fɔ donc minɛn de kan ka bila minɛn c'est-à-dire minɛn min tɛ maa si ka minɛn kɔnɔ an b'a fɔ min ma observateur des dépenses publiques min bɛ se ka fanga sɔrɔ walasa ka se ka a ka baara kɛ a ɲɛ ma baara min bɛ se ka boli bɛɛ de kan ka sɔrɔ maa ma bɔ maa la donc o fasiri Clément Dembélé b'a yira k'a fɔ ko an y'a mɛn k'a fɔ ko vraiment k'a fɔ ko caman de bɛ ka kɛ dossier caman de bɛ ka ta jamana in kɔnɔ walasa ka se ka kiiri kɛ ko o ye ko ɲuman ye ko nka n'i y'a jateminɛ ko bɛ se k'a fɔ o ye ko ɲuman daminɛ ko mais n'i y'a jateminɛ k'a fɔ ko bi an ka justice ye lujuratɔ ye an bɛ se k'a fɔ min ma handicapé donc n'i y'a jateminɛ ko donc an kan k'an sigi de fɔlɔ k'a lajɛ ko minnu daminɛna ni a y'a sɔrɔ o bɛna laban a kɛcogo la donc n'i ye jateminɛ kɛ maa dɔw yɛrɛ minɛna minnu maaw tun b'a miiri ko maa minnu bɛ se k'a sɔrɔ jango k'o minɛ ko n'i y'a jateminɛ Sumaworo Bube Mayiga ko ale kɔni minɛna ani a ka ministre des finances o fana minɛna ko la min ye équipement achat d'équipement militaire ni avion ko la ko nka n'i y'a jateminɛ k'ale ka hakilina ye min ye nin ko in na c'est à dire Sumaworo Bube Mayiga c'est vrai hali n'a y'a sɔrɔ o y'ale minɛ nin waati in na ka bila min ye maison centrale d'arrêt de Bamako la an b'a fɔ min ma MCA ko mais n'i ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ la c'est à dire munna i bɛ k'a bɛ ka si a ka so ka sɔrɔ Sumaworo Bube ni a ka ministre de l'économie et des finances o bɛ MCA la ko sabula n'i ye jateminɛ kɛ waati min nin ko ninnu bɛ kɛ ko ale de tun ye jamana ɲɛmɔgɔ ye donc ale de kan ka kɛ maa fɔlɔ min tun kan ka interpellé nka nin waati bɛɛ olu kɔni bɛ ka nin waati na i bɛ k'a ma nɔ minɛ fɔlɔ donc nin ko in sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ walasa ka bɛɛ ka part de responsabilité ka se k'o bɔ a la donc o kɔrɔ ye ni a ko sɛgɛsɛgɛla ka sɔrɔ i bɛ ka comme d'habitude ale yɛrɛ b'a fɔ k'a fɔ ko a b'a fɔ ko caman bɛ a t'a kalama donc sɛgɛsɛgɛli ka kɛ k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ a b'a kalama o tuma ko n'a y'a sɔrɔ dɔɔni dira a ma tɔw ɲangini min ka kɛ tɔw la a kan ka kɛ a la ou bien n'a y'a sɔrɔ yɛrɛ a b'a a kalama donc ɲangini bere min bɛ gosi donc ale yɛrɛ fana kan ka o ɲangini bere kelen kan ka kɛ sababu ye ka ale yɛrɛ fana gosi donc dɔw tɛ se ka si MCA la ko IBK ka si a ka so donc ale yɛrɛ fɛ nin ko in kan ka kɛ walasa IBK yɛrɛ fana ka se ka wele bɔgɔ jeninen kan walasa ka se ka a hakilina ɲininka kɛ ko mais n'i ye jateminɛ kɛ ko nin ko in tɛ politique mɔgɔ dɔrɔn ye nin ko in tɛ opérateur économique ko mais hali nin yurugu ko in n'i y'a jateminɛ kɛ IBK ka waati la ko généraux b'a la colonels b'a la ko donc ninnu bɛɛ de kan ka wele
k'u ɲininka o dalakana n'u nɔ b'a la walasa k'u nɔ minɛ donc fasiri min sɛbɛnnen bɛ a sɛbɛra Seydou Fane fɛ ka bɔ min ye les échos ye sɔgɔmada in na donc hali bi an bɛ taa fasiri gafew fɛ hali bi an bɛ taa fasiri gafew fɛ donc gafe wɛrɛ b'an bolo yan an b'a fɔ min ma Nouvelle Horizon ye fasiri min bɔ sɔgɔmada in na sabula a dogolen tɛ maa si la k'a fɔ nin waati in na min ye an dafɛ jamana dɔ ye min ye Maroc ye olu kɔni ka camion 2 olu kɔni tun kan ka na Bamako nka olu lujuraw sɔrɔ sabula camion attaquera olu ka maa 2 o bɔnɛna o nin na donc fasiri Nouvelle Horizon ka apparition na olu b'a yira k'a fɔ ko source dɔw b'a fɔ ungan dɔ bɛ kɛ ma k'a fɔ ko Maroc ye unité spéciale dɔw bila walasa ka na enquête kɛ walasa ko minnu bɛ nin ko jukɔrɔ olu ka se k'a faamu ko n'i y'a jateminɛ fasiri b'a yira k'a fɔ pour que ka se ka enquête kɛ ka se ka ko sɛgɛsɛgɛ ka se ka ko ɲɛdɔn ko kɛra cogo min ko donc ko o ye Maroc ye a ka experts dɔw bila walasa ka na Mali dugukolo kan donc o siratigɛ kɔnɔ min ye Maroc ambassadeur minnu bɛ yan ale bɛ se k'a fɔ ale de corps diplomatique yɛrɛ ka dɔn ye ko donc ko ɲininkali tɛ bɔ a la a y'a yira k'a fɔ nin ko min kɛra a man ka bɛn wa ani Mali ka ministère des affaires étrangères min ye Diop ye olu ye ɲɔgɔn ye o ɲɔgɔn ye kɔnɔna na Diop y'a yira k'a fɔ vraiment olu b'u ka sumakasa yira ko minnu kɛra a ma bɛn bi a ma bɛn sini wa ni Ala sɔnna wulikajɔw bɛ ka kɛ walasa maa minnu kɛra sababu ye ka nin ko in kɛ olu ka se ka ɲangi ka se ka minɛ ka bila kiri bolo kan cogo min donc o siratigɛ kɔnɔ ɲininkɛlaw b'a ɲininka k'a fɔ olu y'a mɛn k'a fɔ ka Maroc ye maaw bila ka na experts bila ka na minnu kan ka se ka nin ko in sɛgɛsɛgɛ ka se ka nin ko in ɲɛdɔn ko sabula u nalen maa minnu ye nin ko in kɛ ko o identifiera wa u ka mode opératoire fana dɔnna wa o ye sira minnu ta an b'a fɔ min ma ko trace ko o fana yira ko est-ce que o ye tiɲɛ ye bon ale bɛ jaabili min kɛ a b'a yira k'a fɔ ko min fɔlen nin filɛ nin ye ale t'a kalama donc fasirikɛla b'a yira k'a fɔ nin ko n'a nasuguya mana kɛ jamana kɔnɔ a bɛ faamu sabula an b'a fɔ fɛn min ma ko confidentialité o bɛ se k'a bila c'est à dire ka i makun ko dɔ kan sabula ni a bɔra a bɛ se ka kɛ sabu ko sinon i bɛ se ka jateminɛ kɛ k'a fɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Mali ni Maroc nin ye jamana 2 ye ko an ka jamana 2 ninnu kɛn bɛ ka coopération kɛ an b'a sɔrɔ k'a fɔ bɔlɔnji ɲɔgɔnma o bɛ an ni o cɛ donc fasiri kɛra min ye nin fasiri kɛ o ye Demba Konate ye ka bɔ Nouvelle Horizon fasiri la hali bi an bɛ taa lakana bunako kan lakana bunakun Nouvelle Horizon kelen kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ ko min ye dugu dɔ ye min bɛ Pignari kɔnɔna na Pignari bɛ Bandiagara cercle kɔnɔna na donc min ye autodéfense minnu bɛ yen danna an b'a sɔrɔ ka porte-parole min ye Debu Sagara ye ale kɔni ye kulekan bɔ kulekan min ka ɲɛsin an ka jamana faamaw ma k'u kɔfilɛ jamanadenw na minnu bɛ vraiment ni degun ninnu kɔnɔna na ko n'i ye jateminɛ kɛ ko ni dugu min bɛ a bɛ fɔ min ma ko Pignari ni jateminɛ kɛ ko banbaciw olu kɔni bɛ taga segin kɛ o dugu na kosɛbɛ ko sabula sanga ni waati bɛɛ u bɛ wulikajɔ kɛ walasa ka se ka taa dugu ani a kɔnɔna minɛnw ko k'o kɛ o ci k'o dagakolo ci donc o siratigɛ kɔnɔna na o ta ko bɛ taa min ye donsow sɔrɔ olu fana b'u sɔkɛ o wulikajɔ o tɛ se k'o n'o damayira kɛ walasa ka se ka ni banbaci ninnu k'u bali u ka ŋaniya ninnu b'u kunna walasa ka se dugu kɔnɔ ani dugudenw ma ko n'i ye jateminɛ kɛ ko o siratigɛ o de ma se ka bɛn banbaciw ma donc n'i ye jateminɛ kɛ ko dimanche don min ye septembre kalo tile 12 san 2021 ko o banbaci ninnu kɔni o ni maramafɛn girimanw olu kɔni sera dugu in kɔnɔ yen nɔ wa o nana après midi kɔnɔna na n'i y'a dans la matinée du dimanche c'est à dire sɔgɔmada fɛ ninnu kɔnɔna na donc o nana nka o nana ni ŋaniya min o don i n'a fɔ ŋaniya kɔrɔlen min b'u la walasa ka se ka dugu ci n y'a fɔ cogo min k'a ci ka dagakolo ci donc o ŋaniya o ni o de nana nka o nalen o nana sɔrɔ tuguni nin kelen in na tuguni min ye donso ye an b'a fɔ minisi Dana Amasago ko olu kɔni bɛ olu tun bɛ o sira kan yen nɔ walasa ka se ka dugudenw lakana donc o siratigɛ kɔnɔna na ko n'i ye jateminɛ kɛ o ye ta don ɲɔgɔn na ta wulilen o y'a daminɛ kabini sɔgɔma midi ko 15 heures o ni maadugu ninnu bɛ ɲɔgɔn na ko wa olu ye fɛɛrɛ bɛɛ kɛ walasa ka se ka an ka finitigilakaw minnu bɛ Sevare ani Bandiagara k'olu lakodɔnniya baara min bɛ ka kɛ nin waati in na ni maadugu ninnu fɛ nka ko n'i ye jateminɛ kɛ olu kɔni sera nin waati in na ka se k'o fanga fara ɲɔgɔn kan
ka se ka ninnu o pousser o kɔnɔna na ko n'i ye jateminɛ kɛ olu ka maa dɔw bɛ yen minnu kɔni o joginna ka maa masa ka min ye banbaciw fana ka côté la olu tɛ se ka maa hakɛ fɔ ko min kɔni fatura donc n'i ye jateminɛ kɛ nin ko in bɛɛ ye gɛlɛya ye walasa ka ɲɛsin dugudenw ma donc min ye Deku Sakara ye ale kɔni ye welekan bɔ walasa ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma u ka se k'u jɔyɔrɔ la jɔyɔrɔ min ye walasa ka se ka jamanadenw olu ni o bolomafɛnw olu lakana donc nin tun ye fasiri ye min kun bɔra Nouvelle Horizon na sɔgɔmada in na donc fasiri sɛbɛba ye Alpha Gallo ye donc hali bi an bɛ taa fasiriw kɔnɔna na an bɛ bɔ Nouvelle Horizon na an bɛ taa Lessor la an y'o de fɔ n'i y'a mɛn k'a fɔ ko kuma min bɛ taa ban dugutigi bulon na ko a ma se dugutigi den o t'o tulo kɛrɛmabɔ kogo la sabula kuma bɛ taa ban a fa yɛrɛ ka yɔrɔ la donc o siratigɛ kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ fasiri min bɛ an bolo nin waati in na an y'o de fɔ a ye o ye Lessor ye Lessor y'a jira k'a fɔ min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ye ale kɔni wulila ka k'a bere ta bere min i n'a fɔ an y'a fɔ a ye kuma daminɛ na a y'a jira k'a fɔ a ka politique régionale kɔnɔ min bɛ pagi k'a fɔ yurugu u kan ka kɛlɛ ka bɔ jamana in kɔnɔ ko sabula n'i ye jateminɛ kɛ jamana in binna ka se niveau ma n'i ye yurugu ani impunité ko n'i ye o bɔ a la ko n'i ye jateminɛ kɛ a tɔ b'a dɛn ko sabula ninnu fila de yangana kosɛbɛ o de kɛra sababu ye nin waati in na ka jamana sigi a sen dingɛ kan donc o siratigɛ kɔnɔna na ale wulila ka se min ye OCLEI an b'a se k'a fɔ office central de lutte contre l'administration illicite ani vérificateur général fɛ yen walasa ka se ka taa ka gouvernement u ka bonya ani olu ka dɛmɛ ka ɲɛsin ma o bɛ baara min na walasa yurugu u ka se ka kɛlɛ cogo min ko n'i ye jateminɛ kɛ a selen yen nɔ min ye OCLEI ɲɛmaa ye ale y'a jira k'a fɔ gɛlɛma nisɔndiyara sabula premier ministre nana b'o ye o fana bɛ kɛ sababu ye olu ka se ka galabu sɔrɔ ka u ka baara kɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ ka taa san 2005 la san 2005 ani san 2019 ko n'i y'a jateminɛ en 15 ans san 15 kɔnɔna na n'i ye jateminɛ kɛ milliards 1266 milliards de francs CFA bon n'i y'a jateminɛ o de sera k'o de démanteler ka se k'a bila nka n'i y'a jateminɛ bi dossier dɔ b'u bolo n'i ye jateminɛ kɛ dossier dɔw b'u bolo min bɛ taa dossier 10 ɲɔgɔnna na n'i ye o dossier 10 ɲɔgɔnna ta o musaka bɛ taa bɛn miliyari 7 ɲɔgɔnna ma minnu sera ka déceler donc a y'a jira k'a fɔ donc ni nin ko in sera ka bila ba la sabula ko baara ni a gɛlɛya don nka n'o o sera ka jamana ɲɛmaaw sɔrɔ nin waati in na minnu b'u k'u dɛmɛ walasa ka se ka ko minnu bilalen bɛ sen kan ka se k'u bali u ka baara la k'u wuli o bɛ kɛ sababu ye yurugu min fɔra o bɛ se ka kɛlɛ cogo min sabula min ye Dr Choguel Kokala Mayiga ale y'a jira k'a fɔ n'i y'a ye jamana bɛ sigi a sen dingɛ kan yurugu impunité ni olu bɔ la sabula ni olu fana donna min ye kalanso kɔnɔ ani armée kɔnɔna na ko o ye a ko kɛlɛ tɔ ka jɛ ye sabula ko adamaden n'i y'a jateminɛ sen bɛ se ka tigɛ bolo bɛ se ka tigɛ mais ni maa ka colonne vertébrale min ye kɔkolo n'o karila ko adamadenya kɔni o kɔni jɔyɔrɔ tɛ bilen donc a y'a jira k'a fɔ a ka dɛmɛ b'u ye wa olu ni président surtout ale yɛrɛ bɛ président ka baara la donc o ka hamina ye walasa yurugu impunité olu ka se ka ban jamana in kɔnɔ cogo min donc ni ala sɔnna olu bɛna wulikajɔ kɛ ka fɛn o fɛn kan ka bila u ka bolo kan u ka bila u ka bolo kan walasa olu ka se ka nin baara in kɛ cogo min nka n'i y'a jateminɛ fana min ye Samba Ali Amidou Babi ale fana ye vérificateur général ye ale y'a jira k'a fɔ nin waati in na cour suprême na olu ye dossier 40 ɲɔgɔnna min bilala min bɛ taa infinancier la donc olu bɛɛ o ye olu ɲɔgɔn 40 ɲɔgɔn bila cour suprême ka bolo kan Bamako ka fara Kayi Mopti kan donc n'i ye jateminɛ nin ko ninnu mana fɛnkɛ ni nin dossier ninnu bɛɛ sera ka épuiser k'a bila sen kan a bɛ kɛ sababu ye vraiment jamana in ko caman bɛ yen o bɛ se ka ɲɛnabɔ jamana in kɔnɔ yurugu sira fɛ Fasiri Keba o ye o tɔgɔ ma kɛ mais Fasiri Keba o ma o voilà Fasiri Keba o tɔgɔ ma kɛ o ye rédaction de cas la mais min bɛ kɛnɛ kan o ye Anne-Marie Keita ye o de ye Fasiri Keba ye donc nin waati in na an bɛ se k'a fɔ professeur Amin Jalo a fana kumana ale y'a jira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ kabini démocratie fanga sigira ka na sisan
ni jateminɛ kɛ gɛlɛya minnu bɛ ka an sɔrɔ coup d'état banbali minnu bɛ ka kɛ ale a hakilina di a la donc min ye fasiri kɛba ye Masa Sidibe olu ale y'a ɲininka a ko la ale y'a ɲininka munna nin waati na ni ye jateminɛ kɛ ko an ka waati bɛɛ i b'a sɔrɔ rupture de bɛ kɛ institution kɔnɔ est-ce que an ka sariya minnu bɛ yen fanga tɛ olu de la wa walima maa minnu yɛrɛ bilalen bɛ walasa ka se ka sariya baara n'a y'a sɔrɔ a bɛ olu de la anu Boubacar y'a jira k'a fɔ an ɲɛ bɛ fɛn fɛn bɛ ka kɛ bi bi in na an ka jamana kɔnɔ ko sariya tɛ sɛbɛnfura minnu taara walasa ka o sigi sen kan olu tɛ ko n'i ye jateminɛ kɛ bi bi in na fɛn fɛn bɛ ka kɛ jamana in kɔnɔ maa minnu taara bɛ walasa ka se ka bila sariya ninnu labatoli la ko n'i ye jateminɛ kɛ ko olu de kɛn bɛ gɛrɛntɛ ye sabula olu de tɛ ka kɛ a kɛcogo la ko n'i ye jateminɛ kɛ maa caman bɛ ka kule k'a fɔ an kɛn bɛ ka sariya sunba ninnu ta ka bila anw yɛrɛ bolokɔrɔ an b'a fɔ la loi fondamentale du 25 février 92 ko n'i ye jateminɛ kɛ ko dɔ y'a jira k'a fɔ ko sariya nin kɛn bɛ copie coller an kɛn bɛ ka Faransi sariyaw ta min kun sigilen bɛ général de Gaulle fɛ walasa k'o copier anw fɛ yan ko n'i y'a jateminɛ ko o sariya ninnu kɔni o kɛra min ye quand même ko a défini la conférence nationale 91 fɛ ko a bɛ hakilijiginni kɛ ka jira k'a fɔ a bɛ hakilijiginni kɛ ka jira k'a fɔ o constitution du 25 février 92 a kɛra a taara sabula n'i ye jateminɛ Alpha Umaru Konare tun ye fɛɛrɛ kɛ walasa ka jira k'a fɔ sariya minnu b'an bolo ko yɛlɛmali kun kan ka don a la ko o siratigɛ kɔnɔ o sariya taara ka commission dɔ sigi commission ad hoc dɔ sigi min ye baara kɛ o sariya kan k'a bila ka taa jamana fantan 4 bɛɛ ko mais o bɛɛ la ka sariya tilala ka segin ka na assemblée kan olu ye o sariya o y'o voté assemblée kɔnɔ nka n'i ye jateminɛ sariya votelen kɔ donc député fɛ ko parce que n'i y'a jateminɛ démocratie la ni vote kɛra maa min ka jama ka ca o de bɛ ta en considération nka o constitution kura min tun kan ka sigi ko n'i ye jateminɛ kɛ Alpha Umaru Konare ale kɔni y'a ta waati min wa waati min a kan ka promulguer ka bolonɔ don a la kan ale kɔni y'a jira k'a fɔ tiɲɛ tɛ fini ale ma se ka bolonɔ don a la ko mais n'an ye jateminɛ kɛ maa caman de y'a jira k'a fɔ Alpha Umaru Konare o waati min ye président kɔrɔ ye ko a siranna magistraw ɲɛ ko sabula magistraw tun ye bagabagani waleya ta walasa ka se ka ɲɛsin a ma ko wa ko caman fana y'a jira k'a fɔ min ye opposition ye fanga ŋara maaw ko olu fana ko a ye olu considérer kosɛbɛ ko donc ko n'i ye jateminɛ kɛ ko mais ko bi bi na président Alpha Umaru Konare dɔrɔn de bɛ se k'a dɔn munna o don a ma se ka nin sariya ninnu o sigi sen kan ko donc n'i ye jateminɛ kɛ bi bi na sariya ko tɛ nka maa minnu bɛ k'a bila a kunna olu de kan ka a baara kɛ ko mais n'i ye jateminɛ kɛ ko surtout maa dɔ yɛrɛ ka sɛbɛnni ka d'a ye kosɛbɛ min ye Cheikh Umaru Konare ko o bɛ sɛbɛnni kɛ o ka sɛbɛnni ka d'a ye wa ani o bɛ kuma ko o y'a jira k'a fɔ jamana in kɔnɔ foyi tɛ se ka ɲɛ tant que jamanadenw ni min nana fanga na n'a ma gâteau partager an bɛ se k'a fɔ ka gâteau tilan c'est-à-dire ka fanga ta ka tilan bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ n'a fɔ Bakari Togola b'a fɔ cogo ko ka diɲɛ do bɛɛ da ko tant que o ma kɛ jamana in kɔnɔ ko a ka gɛlɛn fangatigi ka se ka a ka fanga kɛ ko nka min ye jigisigi ye n'i y'a jateminɛ ko mɔgɔ caman fana de bɛ yen jigilatigɛ c'est-à-dire mɔgɔ caman de bɛ yen jamana in kɔnɔ olu ta tɛ jamana ko ye olu ta ye yɛrɛ ko ye ko o de kɛn bɛ ka jamana in fana kɔkari ko mais n'i ye jateminɛ kɛ fana c'est vrai parti politique bɛ ka caya o ye tiɲɛ ko mais caman ye politique kɛ fɛn sɔrɔ yɔrɔ ye caman ye politique kɛ ka nafolo daraki walasa ka se k'i yɛrɛ kɛ nafolotigi ye ko ka sɔrɔ politiki to o ye ko n'i ye o bɛɛ jateminɛ ko o de kɛn bɛ ka kɛ gɛlɛya ye waati min na gɛrɛntɛ ye walasa ka se k'a ɲɛsin jamana in ma ko nka min bɛ se ka kɛ jigitigi ye ko a mana kɛ cogo o cogo i b'a sɔrɔ Mali kɔnɔ muso dɔw bɛ yen cɛw dɔw bɛ yen ko maa dɔw bɛ yen minnu nin waati in na o kɛn bɛ ka Mali bila o dusukun na o kɛn bɛ ka Mali bila o sanfɛ fɛn bɛɛ sanfɛ donc ni tun ye fasiri ye min sɛbɛnna Masa Danbele Masa Sidibe fɛ nin waati in na ka bɔ histoire kɔnɔna na donc informateur fana ka fasiri informateur fana ye fasiri communiqué min kɛ an b'a fɔ communiqué des partis politiques minnu bɛ yen parti politique minnu farala ɲɔgɔn kan ka jira k'a fɔ nin waati in na olu kan ka taa ko min kan ka
assise nationale kɛ donc olu y'a yira k'a fɔ ni ko min bɛ ka kɛ premier ministre fɛ olu fɛla tɛ bi olu fɛla tɛ sini wa assise minnu kan ka kɛ o man ka olu kan ka ata assise min bɛ ka kɛ premier ministre fɛ olu tɛna o yɛrɛ ye a kɔnɔ wa organe unique min fɛ kan ka kɛ olu hakilina t'o ye wa olu b'a ɲini k'a fɔ fɛn fɛn kan ka se ka kɛ nin waati in na premier ministre k'i yɛrɛ janto ka mɔgɔw lamɛn sabula ni fɛn fɛn kɛra transition ye transition kɔnɔna na min ma taa dimi sira fɛ o bɛ kɛ premier ministre kelen ka ko ye donc o siratigɛ kɔnɔna na nin waati in na comme waati y'an ta an tɛgɛ ma kunnafoni a sera ka min sɔrɔ a tulo garisigɛ kɛra min ye o ye nin ye kunnafoni gafe kɔnɔna na donc an b'a aw bɛɛ fo k'a fɔ hali bi an bɛ dugawu kɛ an ka fulakɛ ye a ka se ka kɛnɛya sɔrɔ joona walasa ka se ka segin ka na a ka baaraw la donc o siratigɛ kɔnɔ an bɛ minnu tun bɛ régie la nin waati in na min ye bamanankɛ Lamini Kulubali ka fara an yɛrɛ ka imperturbable Augustin sɛgɛnbali ɲinabali ka taa fo Katigaw ka den Mandela Aga Boubacar Traoré Grand B an ka foli bɛ ninnu bɛɛ ye k'a yira k'a fɔ ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan sini walasa ka se ka gafe kɔnɔna ko fɔ aw ye o siratigɛ kɔnɔ an b'a fɔ aw k'an bɛn o waati wɛrɛ